Balimaw anya kuma très urgent. Balimaw aywa ala sago aw sago. Ko jamana fen be ni port be u bolo ni Mali ka marchandise be boy. La Guinée bola, Côte d'Ivoire bola, Sénégali bola, ku be u ka port fermé. Mali ko jamana fen ni Mali dambolo no ku be u ka port fermé. Et raison fladou blala mena kala papier kalanda ambala je ngofe. Ku yu ka port fermé ko parce que ko jatike wale mogo be ka caya Mali kono ko insécurité be Mali kono ko lu tuka soferu bla olu tuka olu tuka vie bla danger la u yu ka port fermé. Mali marchandise teme u ka port la ble ko kana Mali la Côte d'Ivoire ka port fermé, la Guinée ka port fermé, aywa Guinée Conakry fana ka port fermé. Ko non ko pas question kateke. Aywa na be dumunu préparer ka dumunu préparer. Aïta malo chaman san, aïta malo boro chaman san, aïta nyoboro chaman san. Nete ka kuma ko ka u jatege. Na ya u banka sa kongo ba u chaman fakaya. Me ka chinye blende fo ngena. Parce que do be fait de anga chinye dugo ne be ka chinye de fo ngena. C'est la vérité que je vous dis. Coronavirus na do mena Amérique gouvernement ya fo ko mo ko chaman mena sa ko mo ki préparer sa ya kama. Ambe ya me ambe jategera. Ni o fo malla ha ibe ka mo ko jatege. Coronavirus kuma ka mo ko faka do mena fora ka awana bora besa. Ambe toranga sokono koy ambe briefing taka bumbuana parce que farafi men galon de fait galon de o de karakula wa ne be tien blende fo ngena na kada ayta balo saka blaka sokono na manda ya toy awakuyu ka port fermé ne kongo de wulito Mali kono mena kala anga document kala nga bela jeli na me di jamais vu a nyogoma deli ka ke depuis Mali ka indépendance soro comme nyogoma deli ka ke o de fle ka ke Mali kono Mali on document semaine fla mena document kala ni e danger de koro Mali te se ka taka Côte d'Ivoire port la blé kabeta fin tabli. Mali te se ka ta la Guinée port la blé kabeta fin tabli. Et fait la Guinée port mogo je m'excuse. La Guinée port mogo te se ka fin bo kabena na Mali la blé. Guinée port mogo te se ka fin bo et fait Côte d'Ivoire port mogo te se ka fin bo kabena Mali la blé. Kuyuka port fermé temporairement. Voilà. Donc à euro semaine flemme na kala. Voilà. Ko la compagnie maritime d'affrètement, compagnie générale maritime GCM CMA GCM annonce la suspension du transport des marchandises vers le Mali. Voilà. Un document complet, fait à Kalamalien de Bela Kalame. J'ai le document complet. Voilà. Maintenant, document Kalamalien de Kalame. Moune semaine bien non. Ah, ça ne va pas de. Suspension temporaire des services. Chers clients, le transport routier des marchandises à destination du Mali rencontrent actuellement de graves difficultés opérationnelles, principalement à raison des problèmes de sécurité et d'une pénurie de carburant. Quand la marchandise ou bo ou ka port là, la Guinée port là, Côte d'Ivoire et Abidjan port là, Dakar port là, quand la marchandise ou bo ko kana Mali kono, ko carburant ko problème be kana sisa, ay wa ko jatike wale moko ka ko be ka chaya, ko donc ko vraiment kuye barajo. Nous vous informons que le transport routier des marchandises destination du Mali via les ports de déchargement, y compris les corridors de Abidjan, Dakar, Tema et Conakry, est temporairement suspendu jusqu'à nouvel ordre. Par conséquent, avec effet immédiat, nous n'acceptons plus aucune nouvelle réservation pour les marchandises à destination du Mali jusqu'à ce que la situation soit résolue. Koube oro mina biko en tant que Assimi Goïta mata jatike wale mogo genga bosra la ka carburant problème est réglé. Kourta olu te bouge pas ke koute na malabli. Koute na de abese benen fle. Voilà, anga kuma to la main. Pour côté réservation kura were kede ni mogo bika o koro e munye. Mogo munu muka fe un san Amérique ni France ni etc la kaba blakata Abidjan port la aya dabla de. Mogo be fe ki ga marchandise sa ki ba blakata malla. Mogo be minan sa kubetana ye malla. Ta avion fait de. Yani avion sera fana ka tege. Parce que soni meke ou ben avion sera fana tege. Donc avion kelengela ni munu meka ta. Ni munu se ki ga fe i baga froid dobe a tse ka taka ko. I baga tension froid. I faka kodimi froid. No bi bolo Amérique ou be France a bla de bi 6 ans de bla avion fait kata. Ni a bla ka taka port fait te sorobli. Port be fermina. Port si te ta mal port si te déplacer ko kata mal labli ko kata ni fait mal labli ko bana peu. Ko parce que ko essentialité ka sorobli et carburant ka sorobli aywa flana fana mu etuguni ko insécurité be jatika wale mogo tobe ka chaya ka ta fedi
ko Assimi Goïta te ka se ka ko fo Assimi Goïta ka jatika wale mogo kala ko sino coup d'état Mali. Pour toutes les revendications acceptées avant le préavis grève conformément à la clause voilà 10 de notre comparaison, proposons des options suivantes. Pour les marchandises concernées, retour de la marchandise au port de déchargement ou changement de destination vers un autre port en lieu de livraison finale. Livraison de la marchandise au port de déchargement où le connaissement sera établi où. Entrepreneur la marchandise pour le compte de charge sous la garde des SEMA à compter de la date de déchargement aux frais des chargeurs jusqu'à ce que le dernier tronçon vers le Mali puisse être effectué par la route. Donc, ni mounouga fait un B kakoro et option de obise kake oluye, olubise kuka fait un sorti na parce que ni fora wakati mina ameka kuma wakati na ko bi, moga mounouga marchandise B. Bon, ou bien option de okola, do obise kata à déplacer kata port vers là, ibise kata sur la tuka mina. On fera tra Algérie port là, ou bien parce que et Dakar a port fermé, Côte d'Ivoire a port fermé. Ou bien ni yere betata au fond fana be o dunga kele fana voilà CEMAC se réserve tout droit préavis par la loi applicable et les termes et conditions de connaissement. Nous restons à votre entière disposition pour votre question. Nous vous tiendrons informés de tout événement ultérieur. Ma banapeu Malion ni information de be ko Côte d'Ivoire port tegeni ou datugura peu ou datugura faut qu'on clé data bali sans fait munumba la ko ayi ko ngalon de don ko insécurité te tien awla ay Amérique kele ko Amérique bora ka foka ka mogo ka Mali bla aw bora ay dofo Allemagne ma parce que oube réseau kan ou fali la ma de be réseau sans faire la ko hon hi hon ni ko dro bu nyi wori la réalité di tien coronavirus kumbe Amérique do jani coronavirus kumbe ka mogo foka Mali malien do kumbe mogo gushi réseaux sociaux ka américain kumbe body ko mogo be ka sa mogo hakemu kumbe sa Amérique en nombre kumbe fo ma hake munu kumbe sa docteur somna Amérique kumbe boka nombre befo o be se ka fo Mali ha abe fe ka chimika fanga bide hai non abe fe Amérique fe be ko lu fo lu ba fodi olu ta dogo nu ka mogo tan sara ba ko mogo tan sara u ta dogo on fait abe dogo di an bolo kan be se kan dogo ali alala che ni ma ko ken tien ka te fe bo anya fana insécurité de bi a réalité de flé insécurité be tien de dou mais anga nga solution du meni ngini sisa solution te dobere ne afo mbe sigaka tant que Assimi Goïta be ka sura sinjogo mine ku don kasola ni problème te ban awani ay embargo kura de kono tukuni ngoy aska bo kalama munu go Assimi ambe sa no fe walla be sa no fe aw jodo ngoy ay sa Assimi no fe yeredi ne te ka pressioner afo bela jedengena mumbe Mali contrôle ne ba don ni sura su ma Assimi genga boy ko tobe noni ngata fedi tise ni ala bana femina ni norolola ala bino be bindinge kono njongo fedi ala ya Assimi bla mela ala bana Assimi la wallahi mama ye Mali janfa ala ta nya ibulu mama ye Mali janfa ala ta nya ibulu katla kataka nyingore ko Malion kana sran ki nyingore katiki nyingore siga soko mugo siga na sran negen mu fo nyena office di Niger kelengele ambe malo sene oromi est-ce que awba kalama kafoko o office di Niger est-ce que awba kalama ko office di Niger kelengele ni malo be senayi awba kalama ko o office di Niger ko contrôle be jatike wale mogo de bulu abo kalama folo obe jatike wale mogo de bulu bi na u jawe malo tigama uye Mali économie u ya détruire parce que Assimi kele de créer Malion ya raman nyongo che Assimi Malion ya ramabla nyogona ka sora si nyogon kele ka wali faw mine ku don kasola ka wali baw mine ku don kasola munu fana be ka bo ku nyinwore kanga communication ko Mali problème te communication de marfatigi do de marfata mais solution fo Malien be ka me munu be ka bo ha Malden jugu do be ka kuma marfata an shibulu hali Malien be dunu ni balata ka kanin jatike wali mogo fanu baneni nama marfata ku kelante sula solution te dowre ka marfata ka tu kala bana karsa ko ku kanyun karsa ko ku abu fa atu fe o be mana go débat de caniveau di ambe marfa de ta ambe tani manu kele di nanto ke hal nanye communication ke hal ni Malien be duni balata ku fanu banene u te boy chama ko nge communication ko di u sigile me réseau kande karsa be fa Assimi ka fanga ka bi débat de caniveau nambe marfata nga marfata ni dusu be mun kono marfa flego ya ta marfa ta ka tu kele nanto ke awa citation to nunu ka pu ka port fermé ko awa ni embargo kura de Malika wallahi ni embargo kura do keto Malika ta auta kalama
foni mun desara ka dumuni ko fila kɛ tile kɔnɔ don de b'a dɔn ko ja ko silasi caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ parce que u bɛ ka dumuni sɔrɔ u bɛ ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ f'u bɛ taa fali wotoro siri ayi n'a ma kɛ an b'a kɛ tan c'est à dire ka ko in kɛ i n'a fɔ théâtre bɔ quoi c'est à dire danger jamana tasuma bɛ ka wuli jamana la au lieu que président ka wuli ka ni Asimi Goïta ye halala den de ko hɔrɔn den de don bilahi a kan ka Abasi ni Nɛma bila sisan ni wagati de olu bila wagati bilahi talahi na tant que avec assurasi do de mena ku don kaso hali ni Asimi Goïta ma Musa Marani Shogel ni Arasbati nunu bila dɛ assurasi ɲɔgɔn de an ka tɔ bɛɛ to yen sa a kana taa fɔ ko n bɛ k'olu defa an ka kɛ Asimi kana Shogel bila an ka kɛ Asimi kana Arasbati bila a kana Musa Mara bila mais Asimi Goïta assurasi ɲɔgɔn minnu bɛ kaso la dɛ Asimi ka problème ye o yɔrɔ de problème insécurité o yɔrɔ de bi le fait que a ye général minnu minɛ dɛ a y'a sɔrɔsi ɲɔgɔn minnu minɛ dɛ tant qu'olu bɛ kaso la bilahi n'a ye ko in na n'a Asimi ɲɛ sɔrɔ ko in na a ka fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔ de n tɛ kuma n t'a fɔ bilen n yɛrɛ bi video la n t'a fɔ Asimi k'ale politicien si bila u to ye problème t'a la ala bɛ nana ka n'a ye mais i sɔrɔsi ɲɔgɔn ala kama to la kira kuma to la foyi to la en tant que sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de minɛlen bɛ Asimi Goïta bolo kaso la a bɛɛ ni alikuranɛ cɛ a tɛ se ko in na ne b'a dɔn mun bɛ ka kɛ moi je sais ne bɛ dan kuma dɔ bɛ ne t'a fɔ minnu b'a la ko communication dɔw bɛ do maliyɛn dɔw bɛ a bɛ ka taa baga dɔw ma a bɛ ka confusion créer maliyɛn dɔw bɛ complicité la hey o tɛ kɛlɛ in ban koyi kɛlɛ in banni fɔra ye mun ye Asimi Goïta ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw bila an ka marifa ta an ka taa ninnu libérer marifa dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛlɛ ɲɛnabɔ k'i gelu waga mɔgɔw da la ka mɔgɔw neni hali ni maliyɛn bɛɛ bɔra ka kule ka duwawu don ka kuranɛ kalan ka bibulu kalan ka turabi da ka ko bɛɛ kɛ mori bokɛ bali ka na k'i jɔ k'i sin k'i tura kunkolo kan k'i tura a kɛrɛ n'a a sen kan cɛ duwawu tɛ nin ban foyi tɛ nin ban marifa de bɛ marifa kɛlɛ point barre n bɔra kuma la maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn na a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔpɔrɔmo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari ci u ma a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛn ciao ciao